Salve e ben trovati. Oggi il nostro lezione sarà su segnale di divieto. Anche B lezione na boli panneau d'interdiction de camp. Divieto di transito vieta a tutti i veicoli di entrare in una strada posto su entrambi gli accessi e può essere integrato da un pannello che ne limita la validità nel tempo. Nin pano nin nin b'a yira k'a fɔ ko bolimafɛntigi si tɛ don sira in fɛ, a tɛ don a tɛ bɔ, mɛsenamatigiw olu bɛ se ka don kuwa. O ko fɛnɛ a bɛ se ka kɛ u b'a ni pano integre, pano min bɛ yen ni o b'a ka validite yira kuwa, a bɛ valide waati min kɔnɔ ni o b'o o yira. Misaliya la n'u y'a ni signal integrative min bɛ yen ni o ye journe laborative ye, n'u y'a n'o fara ɲɔgɔn kan, o la a b'a yira k'a fɔ ko pano tɔgɔ nin ko a bɛ baara kɛ baaradenw dɔrɔn la, komi journe laborative o de ye baaradenw ye. Donc n'u y'a n'o pano fara ɲɔgɔn kan, o b'a yira k'a fɔ ko baaradenw na ko mɔgɔ tɛ se ka don bolimafɛntigi kuwa, i tɛ se ka don sira nin fɛ, i tɛ se ka bɔ, mais toujours senamatigiw bɛ se ka don, u bɛ se ka bɔ. Senso vietato. Vieta di entrare in una strada accessibile invece in un altro senso. Ni fɛnɛ a bɛ interdit k'i tɛ don kuwa, i tɛ don sira in fɛ, mais i bɛ se ka bɔ. E bɛ pano in yɔrɔ min i tɛ se ka don, mais i y'a sɔrɔ sira kun dɔ in na pano tɔgɔ tɛ kɛ yen. Y'a ye parce que sens unique de don, donc pano tɔgɔ tɛ kɛ sira kun dɔ in na, e de tɛ se ka don, mais sira kun dɔ in na mɔgɔ bɛ se ka don, a bɛ se ka bɔ ni ile bɛ pano in yɔrɔ min na, mɔgɔ bɛ se ka bɔ ni o ye bolimafɛntigi kɔni, mais e de tɛ se ka don. Dare precedenti nei sensi unici alternati. Nin pano in come an y'a ye video caman na ka kɔrɔ an ka video tɛmɛnenw na, mais o t'an bali ka kuma kan halisa. A bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u ma an ka video bɛɛ lajɛ, o kama an bɛ segin a kan tuguni an bɛ a kɔrɔ fɔ. Nin pano nin b'a yira k'a fɔ ko sira ka dɔgɔ kuwa, y'a ye pano in a tɛ sɔrɔ sens unique kan jamais, a bɛ sɔrɔ deux sens de kan, sira dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin, donc a b'a yira k'a fɔ ko sira yɔrɔ dɔ mɔsɔnnen don walima a dɔgɔyalen don ka sabu kɛ baara ye o n'a ɲɔgɔnna ou pɔnbe o n'a ɲɔgɔnnaw kuwa. Donc mobilitigi fila tɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn fo dɔ ka droit de priorité di dɔ ma. Bon nin cas in na komi e ka flèche bɛ rouge la, donc i ni mɔgɔ min bɛ kunbɛn i kan ka droit de priorité di o ma. Pano in bi o de yira kuwa. Transito vietato a tutti gli autoveicoli. Nin b'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn fɛn o fɛn n'a classifiyelen don, ni a classilen don, u bɛ k'a bila y'a ye k'a classer autovéhicule fɛ kuwa, y'a ye olu tɛ don nin yɔrɔ na. Misaliya la i n'a fɔ autovettura, autobus, autocarro, autotreno, autoarticolato, autosnodato, autocaravane, ani tricycle non leggeri, ani quadricycle, y'a ye quadricycle non leggeri olu fana si tɛ se ka don. Npogotigiw y'a ye npoto min b'a la ni sen saba b'a kɔrɔ, mais ni léger tɛ ni giriman de don, olu fana tɛ se ka don. Ani npoto hali n'a y'a sɔrɔ sen naani fana don, ni léger kɔni tɛ n'a ka girin o fana tɛ se ka don, mais misaliya la ni léger don o bɛ se ka don, y'a ye ni léger don o bɛ se ka don kuwa, mais fɛn o fɛn bɛ yen ni a classifiyelen don auto véhicule fɛ komi i ye catégorie minnu fɔ sisan, olu si tɛ se ka don sira tɔgɔ in fɛ. Transito vietato all'autobus. Nin fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko bisitigi tɛ se ka don sira nin fɛ kuwa. Bisi dama tɛ, a b'a yira k'a fɔ mobili o mobili bɛ yen ni a ka poste sigiyɔrɔ min b'a kɔnɔ n'o tɛmɛnen don sigiyɔrɔ 9 kan kuwa, olu si tɛ se ka don, y'a ye n'a bɛ mɔgɔw transporter kuwa, n'a tɛ doniw ni fɛn wɛrɛw transporter, mais a bɛ mɔgɔw de transporter, y'a ye a ka sigiyɔrɔ tɛmɛna 9 poste kan kuwa, y'a ye sigiyɔrɔ 9 kan, olu si tɛ se ka don ni sira in fɛnɛ fɛ. Transito vietato ai veicoli superiori a 3,5 tonnellate pieno carico. Nin fɛnɛ b'a yira ko n'i ye mobili fa kuwa, y'a ye ni mobili minnu bɛ yen n'u bɛ fɛngɛw de transporter kuwa, y'a ye n'u bɛ doniw n'a ɲɔgɔnna ninnu n'u b'olu transporter, n'olu fala, y'a ye u ka doni tɛmɛna 3,5 tonnes kan, y'a ye a ka falen,
olu tɛ se ka don nin sira tɔgɔ fɛ mais ni bisi i n'a fɔ bisi n'a ɲɔgɔnna ninnu olu bɛ se ka don parce que olu tɛ don ni transporter u bɛ mɔgɔw de transporter donc n'i bɛ mɔgɔw transporter hali n'a tɛmɛna 3,5 tonnes kan i bɛ se ka don mais fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ doni n'a ɲɔgɔnna ninnu transporter olu tɛ se ka don n'u ka mobili tɔni a falen tɔni tɛmɛna 3,5 tonnes kan quoi. Transito vietato ai veicoli che trasportano prodotti suscettibili di contaminare l'acqua. Nin fɛnɛ nin bɛ mobilitigiw bali ka dɔn quoi y'a ye mobilitigiw bolimafɛntigi minnu bɛ yen ni u bɛ fɛn transporter produit transporter minnu bɛ se ka ji lanɔgɔ quoi minnu bɛ se ka ji contaminer i n'a fɔ citerne ninnu minnu bɛ pétrole ninnu n'a ɲɔgɔnna fɛn minnu bɛ se ka ji contaminer quoi olu si tɛ se ka don nin sira fɛ a b'olu interdit k'olu tɛ se ka don quoi. Transito vietato ai veicoli che trasportano esplosivi o infiammabili. Nin fɛnɛ nin bɛ bolimafɛntigiw interdit k'u tɛ don nin sira fɛ minnu bɛ yen n'u bɛ fɛnw produit transporter produit minnu bɛ yen n'u bɛ se ka exploser i n'a fɔ gazi o n'a a ɲɔgɔnna ninnu quoi. A b'a yira k'a fɔ ni tasuma bila ka d'u la u bɛ se ka exploser tasuma bila ka d'u la o produit fasugu ninnu kan mobili minnu b'olu transporter olu tɛ se ka don ni sira fɛ. Transito vietato ai veicoli che trasportano merci pericolose. Nin fɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ ko bolimafɛntigi minnu b'a la n'u bɛ dangereux y'a ye produit transporter minnu danger ka bon kojugu kan olu tɛ se ka don nin sira fɛ i n'a fɔ fɛngɛ benzine ninnu o n'a ɲɔgɔnna ninnu materie toxique y'a ye fɛn minnu bɛ yen ni gazimafɛn dangereux fɛnɛ don o n'a ɲɔgɔnna ninnu quoi produit minnu bɛ yen n'u danger ka bon olu tɛ se ka tɛmɛ nin sira fɛ quoi. Transito vietato ai veicoli a motore trainanti un rimorchio. A ko nin bano nin fɛnɛ a interdilen don quoi mobilitigiw ye mobili parce que an b'a fɔ mobili sinon a b'a yira ko véhicule de ye bolimafɛn ye mais très généralement yɔrɔ a ko bɛ ni mobili le ye quoi y'a ye donc a bɛ k'a fɔ ko bolimafɛntigi minnu b'a la n'u bɛ bolimafɛntigi wɛrɛw sama u nɔfɛ quoi remorque quoi minnu bɛ remorque sama u nɔfɛ ni moteur bɛ o la quoi y'a ye donc ko olu tɛ se ka don nin sira fɛ a ko vieta il transito ai veicoli a motore trainante un rimorchio mobili minnu b'a la ni u kɛlen don ka remorque sama u nɔfɛ quoi y'a mobilitigiw donc olu tɛ se ka don nin sira fɛ. Transito vietato alle macchine agricole. Vieta il transito alle macchine agricoli cingolate o gommate. Nin fɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ ko tracteur ninnu an b'a fɔ tracteur de italien na tracteur tɛ mais ko bamanankan la an b'a dɔn ni tracteur ye quoi a b'a fɔ ko tracteur tigi ninnu ko olu tɛ se ka don nin sira fɛ quoi tracteur mun bɛ yen n'u ka pinɛ ni nɛgɛ don walima hali ni pinɛ yɛrɛ don carte fila in tɛ se ka don nin sira fɛ. Transito vietato ai motocicli. Vieta il transito ai motocicli. A ko nin pan tɔgɔ nin a bɛ mototigiw bali ka don quoi motocicli moto fitinin ko tɛ quoi y'a ye comme différence bɛ motocicli ani cycle moteur n'a fɔra ko cycle moteur olu ye moto fitinin ninnu minnu ka fɛgɛn quoi léger mais n'a fɔra ko motocicli o de ye girimanw ko ye quoi y'a ye donc moto giriman ninnu tɛ se ka don nin sira fɛ. Divieto di segnalazione acustico vieta l'uso di avvisatori acustico salvo il caso di pericolo immediato o di trasporto feriti o malati gravi. A ko ni a bɛ i bali quoi y'a ye sonnerie bɛ fɛn mun na i k'o utiliser très généralement a bɛ ni klaxon ye mais n'a fɔra ko segnalati ka acoustique c'est klaxon dama tɛ quoi fɛn minnu bɛ ni sonnerie b'a la comme ni terrain bɛ tɛmɛ yɔrɔ terrain binari yɔrɔ la fɛngɛ dɔ bɛ yen min bɛ mankan bɔ o fɛnɛ ye acoustique nin dɔ ye quoi mais comme yan très général a ko bɛ ni klaxon ye quoi i man ka klaxon utiliser fɔ n'a y'a sɔrɔ a kɛra ka min bɛ yen nɔ ni i balila ka bala danger ba dɔ la o n'a ɲɔgɔnna walima i bɛ ka banabaatɔ dɔ transporter quoi y'a ye banabaatɔ walima mɔgɔ min bɛ n'a joginnen don quoi n'a fanga ka bon o yɔrɔ ninnu na o cas ninnu na i bɛ se sinon i man ka klaxon i man ka utiliser nin yɔrɔ la.
Transito vietato ai velocipedi. Vieta il transito alle biciclette. Ya agogo ni fɛnɛ a bi bisikilete min ye nɛgɛso a bi nɛgɛso bali k'u tɛ don ni sira fɛ. Transito vietato ai veicoli a trazione animale. Vieta il transito ai veicoli a trazione animale. Nin fɛnɛ a bɛ fɛngɛ bolimafɛn minnu bɛ yen n'u sirilen don baganw na kuwa y'a ye komi a ye nin de so desiyɛn bɔ ani so wotoro a bɛɛ t'o de don hali n'i ye fali siri wotoro la i man ka don nin sira fɛ bolimafɛn minnu bɛ yen ni u bɛ siri baganw na olu man ka don n'u ka baganw u man ka don nin sira tɔgɔ fɛ. Transito vietato ai veicoli a braccia. Vieta il transito ai veicoli a braccia quali carrelli e carretti a mano. Ni a bɛ wotorotigiw fana bali u ka don kuwa y'a ye komi desiyɛn bɛ cogoya min na wotoro n'i bɛ ka kolonkolon i bolo kɔnɔ i man kan ka dɔn kuwa a kɛra wotoro sugu o sugu ye olu tɛ don ni sira in fɛ. Transito vietato ai pedoni. Nin fɛnɛ b'a yira ko senamatigiw k'u tɛ se ka don sira tɔgɔ in fɛ. Alto dogana. Segnala un varco doganale al quale è obbligatorio fermarsi nello steso segnale al di sotto della barra orizzontale. Può essere ripetuto la parola dogana nella lingua dello stato confinante. Normalmente si trova al confine di un stato extraeuropeo. Nin fɛnɛ nin b'a yira k'i bɛ ka se dugaɲɛw ka yɔrɔ de ma kuwa y'a ye a b'o dɔrɔn de yira ko i bɛ ka se dugaɲɛw ka yɔrɔ ma mun de la ni u y'a kɛ difficulté u y'a fara o kan parce que yan nɔ introduction b'i kan y'a ye i n'a fɔ obligation b'i kan cogoya min na kuwa nin b'a yira k'i bɛ ka se dugaɲɛw ka yɔrɔ ma donc i obligelen kɔni de don i k'i jɔ kuwa y'a ye donc a fana bɛ se ka kɛ u bɛ se ka panneau nin répéter i bɛ se k'a ye sira kan kuwa a répéter dogan na dugaɲɛw kuwa i bɛ se k'o fana ye kuwa donc très généralement ko a bɛ kɛ yɔrɔ la kuwa y'a ye a bɛ kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min b'a la ni frontière da de don et puis ni a tɛ frontière kɛ ni Europe ye kuwa genre Europe dɔ tɛ kuwa y'a ye jamana mun bɛ yen n'u faralen tɛ Europe kan a bɛ kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ de la ka caya y'a ye u tɛ communauté kelen na kuwa. Alto polizia. Il segnale deve essere posto per segnalare un posto di blocco stradale istituito da organi di polizia al quale è obbligatorio fermarsi. Nin fɛnɛ alto polizia nin b'a yira k'i bɛ ka se polisiw de ma y'a ye donc i obligelen don k'i jɔ kuwa a bɛ kɛ yɔrɔ la polisiw kɛlen don ka yɔrɔ min contrôler ta kuwa n'i kɔni sera i obligelen don polisiw k'u ka opération kɛ k'i contrôler kuwa. Alto stazione. Il segnale è posto sull'autostrade e in corrispondenza degli accessi controllati per segnalare una stazione dove è obbligatorio fermarsi per le operazioni di pedaggio. È consentito ripetere il segnale nella lingua dello stato confinante quando la stazione di pedaggio è in prossimità del confine. Nin fɛnɛ nin b'a yira k'i bɛna se pédage de ma y'a ye autorité donda la i b'a ye yen nɔ ani très généralement a bɔda ninnu a ko ko fɛnɛ i obligelen don k'i jɔ kuwa y'a ye n'i bɛna se nin yɔrɔ nin ma i obligelen don k'i jɔ kuwa ni a y'a sɔrɔ ko a fɛnɛ bɛ yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni frontière da de don kuwa y'a ye ni frontière da don a bɛ se ka kɛ ko a autoriselen don kuwa y'a ye a autoriselen don ka panneau nin ka to ka répéter langue min b'a la ni o ni jamana min bɛ kɛ frontière na olu bɛ langue min fɔ kuwa y'a ye. Transito vietato ai veicoli superiori a pieno carico. U ma tɔni sɛbɛn parce que tɔni sɛbɛnnen don mobili in yɛrɛ kan déjà quoi. Vieta il transito ai veicoli
da trasporto non adibito al trasporto di persone con massa autorizzato a pieno carico superiore al carico indicato in tonnellate. Wala koko nin pano nin abe bolmafentigu interdit minnu be n'u be fɛnw de transporter quoi mais u tɛ adamadenw transporter ya Jean bisi a t'appliquer bisi kan quoi ya minnu bɛ doniw ni bagaji ninnu o n'a ɲɔgɔnna ninnu ka bagajiw n'a fɔ yiriw n'a ɲɔgɔnna ni matériel ninnu donc n'u ka mobili falen n'a tonne tɛmɛna 6,5 tonnes kan olu si tɛ se ka don sira tɔgɔ in fɛ quoi. Donc an bɛna jɔya ni Ala sɔnna ma an bɛna continuer ni ninnu ye an bɛna continuer ni ninnu ye video wɛrɛw la quoi an bɛna video wɛrɛ sigi an bɛna continuer ni a tɔ ye hali n'an ma se k'a bɛɛ ban an kɔni b'a essayer ka continuer n'a tɔ ye video natɔw la.